Polisiso la, Bulukasunbugu polisiso, o commissaire principal, ale ye Adama Fane ye, min ye numu fɔlɔ ye. A jirala sa k'a fɔ ko maaw kɔni nana damakasi kɛ ale fɛ a mɛnna, ko n'u yɛlɛla moto kan ka taa ni fara moto taxi kan, ko denmisɛnnin dɔw bɛ bi, olu kɔni kɛlen ka tinbali ta ka ɲɛsin u ma. O la sa, kalo tile 18, tile 17 na, tile 18, sigana maa saba, ale ka brigade maaw ye olu minɛ. Ɛ Falaye, ko ninnu tɔgɔ ye ko les bouchers dɛ. O tɛ k'i fa, k'i boso, k'i kolo ni i sɛmɛ bɔ ɲɔgɔn na sa wa? Les bouchers, ɛ u sera Dandugu. Sigana nana kɛ u la min kɛ, k'u ɲɛ tana ye moto de ye. Moto kɔni, n'u y'o ye, u b'i gosi ka bɔ kan ka a minɛ i la koyi. U ka fɛɛrɛ bɛ kɛ cogo di, Falaye? Juin kalo tile 26 ka na bila août kalo tile 14 na sa, a nana fɔ polisiso mɔgɔw de ɲɛna sa, n'a ma wuli k'a jɔ Bulukasunbugu la kɔni, u y'an moto ntanya dɛ. Maa minnu bɛ ka nin kɛ, a nana ye k'a fɔ k'u bɛ ko jumɛn de kɛ? Ne bɛ moto taxi kan sa, Falaye, u b'i lajɔ k'u bɛ taa nin yɔrɔ in na. N'u sera n'i ye tu la, u bɛ t'i jɛ i la k'i gosi, k'i bolominɛn n'i ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ i kun. A nana kɛ a tɛ dabila pewu. Ninnu yɛrɛ fana, polisiw fana y'u yɛrɛ kɛ client ye. N'a bɛ kɛ min ye, a bɛ k'o ye. Ɔ u ni Jakarija Jan de bɛnn'o senfɛ sa. Ale ye tinbali da u kan. Ale kelen n'a a fɔra ko n'ale ni maa bɛ kɛlɛ, fo a ka kɛ maa 40 ye. Ɔ n'a aw maa wolonwula bɔra, ale y'olu dasi k'u siri ka na n'olu ye commissariat. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ, maa fɔlɔ min bɛ yen ni tɛgɛ dar'o kan, o ye WS ye, san 25, MD. E a tɛ f'u kɔ, ninnu foyi tɛ kɛ ninnu kɔ. MD, san 24, ale b'a la. Falaye, MF, 32, o fana b'a la. Fɛɛrɛ sigira sen kan sa. Ninnu minnu filɛ, n'u tun ye su ni tile tigɛ maaw la Bulukasunbugu la, maa tɛ se ka bɔ, maa tɛ se ka tɛmɛ, moto kɔni a tɛ ku i la i k'o ta, kuma tɛ moto taxi ma, k'u bɛɛ lajɛlen minɛna ka di kiiri tigilamaw ma. Min ye Fane ye, a ko k'a k'a ka cɛdenw fo, a ka brigade maaw, sabula u ye baara kɛ. Min ye polisi directeur ba, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone, ale ka hukumu kɔnɔna na, ka kɛɲɛ ni minisiri Dawudu ka dɛmɛ ye, commissaire de police k'a b'a ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri la, k'a ɲini dugudenw fɛ, fɛn fɛn bɛ yen n'u y'a ye, u ka polisilakaw wele 101 na. Don o don, olu bɛ baara kɛ Mali fan 14.